jara ala yi ka fi shi ma ni o na ni kalo ki saba sam bafla da la ramna o ni ji du ma jana ani ana kram ko ba no utaji kram wa di samare ana nyawan tara amna ni daldo temu ala na jara ala ana ngata nanga ni dalu ambe ko di ala kram ko ba ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu ta'ala wa sallam. وبعد السلام عليكم ورحمة الله يا إخوة. الحمد لله أبي على فوق على بصدا على ولي مندو أبي صلي على كثير ما كانوا محمد وكلك الله أنا سمو سنمو ناقة صحابة يمو أنا محمد تقول أخيرا نفسني بارن ما كلي أبي صلي وقف أبي مليان بلد اللي دكرة مندو أنا كوكف أو بركدا كولي مندو وقف أمريكا رجسوم من ملكنا أنو ما عندنا على كتيرنا أبو فو فسوي رجسو أبو وقف تلسوم من ما عندنا على كتيرنا من أبو فو رجعنا تلسير فلا أبو فو أبارك له ولد مندو وقف أمانة جورنا فونو أنغا كرمو باي سيدي شريف عثمان مدان هيدرا كبركدا كولد مندو نكنكا وقف أمريكا بلغو أرجوسو جدوى فمفو كرنغرينيانا وكو ولي مندو كبركدا كرنغرينو مساتراوري كافو كبركدا كولي مندو كبركدا بفو وقف أمريكا يرفو كبركدا ولي مندو أو بالمكة علي سنارك فلكاتو الله سبحانه جمسو نودي على أوما كلي كانت من يقول أمريكا وأمبارا atone ko fe ambe ka ko yiro be ma jo ka ro kunima o kuma akada ni da ko anla ma o bla jeli kun me selani ma alhamdulillah bi fu barakada di wali mando o yi ngali jara ya ko so fejena sababu bala o fo fejena ko bala wani bala samiya to ambora irma jo kada bula kambatte أنا سيد اللي هو جماعة يا الحمد لله هم توربا إنه يبرم سعري كبرون دلا الله فنسيرا كا أتيو إنه عندوني مسلمون يكسروا شاما عندوني شاما فنا يكسروا عندنا فرنيونا أنا وفرسير دلا إنه يكونوا أقولوا دي شاما نالا صنا عندنا كونوا دلا إنه يفرسير Oke, oleh ma bela jere famu soro ka ko mina ina na jere la ka ko ni ko na amba do ka ko karamo o be tiras na no da o kuma ya la me so da ni tira o ni wati ni tira be ya la abe di ka tin ta ka ko ka to ka ta tin do wali ko no kene alhamdulillah mo jare ko so di fo barkada di wali mondo Islamo bila bilike no kakira de ni bi Islamia no ko ami fo fenge Islamia la ba so anya tarasi anga kira la asro ka se Muhammad sallallahu alaihi wasallam ani ala yare fuke wa femi sunangele ni farda se na sunangele so fu shati aka fro yare ka kene o mo ni kene ana otma ni bi doke mana ke fo fenge bae koni kenya ko ndoro le ko be fu kara sunan do e ka agelema wala sa mo ka ceya ne farate parce que na kara farda mo mo mangene ko koro ko bi ni wala o akara sunan gele le furu yere farda ma yoro do e furu sirdi i muso e nya wara fa nya bore fa ko asate de ko isata ya asati ko ka o ma out ka siri jende ba su aka kiya wala aka almami wala ma aka dinen yama abi wuli kaso de ajabala la wala ma tiyora wala ma ka barga wala ma ka bisilla
o ma ka kalanyɔrɔ la nin ye denmuso ye nin ye denmuso fa ye o tuma nin ye ayiwa denkɛ ye nin ye denkɛ fa ye ni ɲɛ bɔra a denmuso nɔfɛ u y'a di yan n ko an n'a mɛ fara ɲɔgɔn kan i ka k'an seere ye i ka dugawu kɛ furu in a ka dɔwɛrɛ tɛ furusiri la seere ɲini kɔ bon an yɛrɛw bɔra an ka so ka na seereya ɲini de la a k'a fɔ baburama y'a denmuso karisa di karisalakaw ma anw tun b'a kɛnɛ k'a kɛnɛ ɲa baburama ye denkɛ baburama ye muso ɲini a denkɛ n'o karisalakaw den ye a y'o ɲini a denkɛ ɲɛ olu fana jɛna ni denkɛ dili ayiwa denmuso dili baburama denkɛ ma o furu fana anw tun b'a kɛnɛ kan a kɛra anw ɲɛna o tuma n'an ye denni ye cɛ bolo k'a fɔ a bɛ jɛnɛ a la o tɛ fɔ bilen sabu a furu kɛra a sirila anw ɲɛna yan n'an fana ye cɛ fana ye ayiwa a taara muso fana ta anw tɛ fɛn fɔ sabu an b'a dɔn a muso don o tuma pour que silamɛw ka bɔ a kalama seereya ɲini o de ye furu sirili ye wa seereya ɲini o de ye nin wa alakira sallallahu alaihi wa sallam silamɛ si ka kungo ma kɛ hɛrɛ fara tɔɔrɔ kan ni kira ma taa si jɔ ka dɛmɛ a la ni tɔɔrɔ don a b'i fo ka dugawu k'i ye ka tila k'i ladi wa ni hɛrɛ don a b'i fo ka dugawu k'i ye ka sɔrɔ k'a ko donc muhamadu y'o min kɛ kira ka sahaba hali sahabaw kun banana u tɛ siya bana fɔ kira ka filɛ dɔn mɔgɔ bananen hali kira sigiɲɔgɔn bananen dugu tila fɛ fɔ kira b'i dɛn ka taa lajɛ o tuma an ka kira ye a dege yɛrɛ dɔgɔya la ka tila k'anw dege yɛrɛ dɔgɔya la k'a fɔ silamɛw ni mun bɛ min fɛ yen don min hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan an ka gɛrɛ o la n'a kɛra tɔɔrɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la n'a kɛra hɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la donc o kira ka o sunan gɛlɛnba anw b'o sira nɔfɛ ka na an balima ninnu ka furu siri ka na k'a seereyaw ye o tuma ka cɛ di muso ma ka muso di cɛ ma donc an bɛ ka kalama ka diya fana ka dugawu k'u ye a ma ban fana ka tila ka u ladi ladilikan min b'an fɛ k'o fɔ muso ye k'o fɔ min b'an fɛ k'o fɔ cɛ ye k'o fɔ min b'an fɛ k'o fɔ muso somɔgɔw ye k'o fɔ min b'an fɛ k'o fɔ cɛ somɔgɔw ye k'o fɔ n'o kɛra a ka ca ala fɛ ɲinifɛn caman bɛ sɔrɔ furu kɔnɔna na ala k'o sɔrɔ. Sabu di ala o tuma an bɛɛ lajɛlen faamu sɔrɔ nin na i y'a yɛrɛ ka fɔlɔ la k'a fɔ an kuntigi n'o ye kira kuma b'a la a bɛ wele ka taa se mɔgɔw ka yɔrɔw la mɔgɔw ka o tuma o diyara n ye i n'a fɔ an b'a kalama cogo min na diɲɛnatigɛ fɛnw caman yɛlɛmana fɛn caman kun bɛ kɛ sira ka waati la kisi ɲɔgɔn b'a la an bɛ k'o fɛnw kɛ bi nka ko caman bɛ k'o kɔnɔ minnu ni sira ka teli o tɛ kelen o tuma e yɛrɛ ye cogo jumɛn ye san furufuru la e ka faamu na min ni sira ta o tɛ taa alhamdulillah o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ c'est très très intéressant kɛrɛnkɛrɛnnenya mali la yan parce que kira ka furusiri ani anw ka furusiri différence ba b'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ kira ko bɛ fɔ an fɛ mais kira ma ɲɛdɔn différence fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ bɛ furu la n'o ye danger ba ye n'o ye ko gɛlɛmanba ye furu yɛrɛ la o ye ka furu siri furudenw yɛrɛ tɛ furu ɲɛdɔn muso tɛ furu ɲɛdɔn alimami b'a siri ka d'a ma cɛ tɛ furu ɲɛdɔn alimami b'a siri ka d'a ma bon yanni furu ka siri kira tun bɛ muso sigi ka cɛ siri min b'a fɛ silamɛya furu la o bɛ fɔ a bɛ sɔrɔ ka cɛ ɲininka yala i pɛrɛnna wa k'a bɛ sɔrɔ ka muso ɲininka yala i pɛrɛnna wa mais ɲɔgɔnsigi t'a la fo ko u nana ni fɛn k'u bɛna siri furu bɛ siri ntɛnɛn a kɔlɔlɔ bɛ sa araba walima tarata sabu furu ma ɲɛdɔn bon ni furu ɲɛ yɛrɛ fɔra furuden ɲɛna n'i tilala ka jɛn n'a ye o kan a ka ca ala fɛ ni tɔɔrɔ nana i bɛ se k'a fɔ mais ni fɛn ɲɛ ma f'i ɲɛna n'i nɛgɛra ka don ko la e tɛ ko yɛrɛ ɲɛdɔn ayiwa k'a kɛ dɔrɔn ayiwa furusiri bɛ yen bi an ye sɛw faa an ye sagaw faa an y'an ka woro ɲimina bɔnbɔn ni kɔbɔrɔ mugara o mun ya donc furu ka ɲɛfɔ furudenw ɲɛna u ka don o kan o ye kelen ye bon différence wɛrɛ bɛ yen kun kira ka furu la wari tɛ furu kɛ nka wari bɛ furu la sanu tɛ furu kɛ nka sanu bɛ furu la bɔnbɔn tɛ furu kɛ wo b'a la tamaro tɛ furu kɛ wo b'a la mais anw fɛ yan bi kira tila la mun ye furu kɛ cogoya de mais anw fɛ yan nɔ bi fɛn bɛɛ bɔra furu la fo wari ni wari tɛ kun fo wari yɛrɛ ka k'i kun hali sisan an balima dɔ ka mariage kɛra a ko an ma ko dumuni tobi min yɛrɛ kɛra mariage don ko a nasɔngɔ bɛ taa 70,000 70,000 nasɔngɔ dama n'o tɛ maa min ŋɛɲɛra ne kɔni ye kasɛti min o b'i jigin o tuma furu tɛ wari ko ye nka wari bɛ furu la sanuko tɛ ngo b'a la o tuma furu yɛrɛ ye mun ye adamadenya sira dɔ de don hali ni diinɛ ko tɛ adamadenya sira dɔ de don pour que ɲɛnamaya yɛrɛ ka se ka ja a n'a ka se ka jidi bonya ni karama na
k'a fɔ ne ye Sangare ni furu tɛ ma se k'o fɔ ne ye Diko ni furu tɛ se k'a fɔ ne ye Jakite ni furu tɛ se k'a fɔ ne ye Watara ni furu tɛ se k'a fɔ n'i ba ma furu jamu t'i la bon o tuma yanni an ka wari bila priorité la an ka adamadenya bila ɲɛfɛ an k'an ka diinɛ bila ɲɛfɛ an ka maalifiya bila ɲɛfɛ n'o kɛra siga t'a la fiyewu an ka ɲɛnabɔ bi sɔrɔ bon différence mun ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ min bɛna furukɛyɔrɔ la sisan n'o yɛrɛ bɛ dugawu kɛ Ala ka furu barika o ka dɔgɔ dɛ misi minnu fagara saga minnu fagara zamɛ minnu fila zamɛ ani a sogo n'o ɲimina ka ban a caman b'a ka motoni ta ka suyɛ sabu ne ko tɛ dɔwɛrɛ ye zamɛ ko in kɔ a bɛ dɔwɛrɛ na a bɛ bɔ so ko kuma la a bɛɛ i b'a dɔn yɔrɔ la ko yɔrɔ o tɛ dugawu wɛrɛ kɛ yɛrɛ wa muso tɛ sigi a fɛ ka kuma cɛ tɛ sigi a fɛ ka kuma a tɛ kuma balima fɛ ale kɔni da ye dɔrɔn zamɛ yɔrɔ o kɔni da tɛ dɔgɔni cɛ ko ta ye zamɛ ko de ye Ala k'an bɛ sɔrɔ ma bon différence mun ɲɔgɔn cɛ o de ye kira tun b'a ta kɛ ni hakili ye mais anw ka fɛnw bɛ kɛ hakili de bɛ bɔ a la anw ka kow de bɛ kɛ diɲɛ nata ni diɲɛ magoɲini siraw ani diɲɛ dumuni siraw ayiwa ani diɲɛ tɔgɔ ɲini siraw o de kɔɲɔ bɛ an kana kɔɲɔdenw dɛmɛ an seko la ni hakililaw ni dɛmɛw ye an t'o kɛ min bɛ yan nɔ an bɛn'o bɛɛ cɛ ka taa donc o la kɔɲɔ ye hinɛ ye kɔɲɔ ye makari ye an kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ surtout i ka kɔɲɔ dɔw yɛrɛ i tɛ fɛn dɔn fɛn de bɛ se ka ɲɛf'i ye mɔgɔ fɛn min bɛ ko dɔn i tɛ ko dɔn wa ko t'i dɔn sabu i bɛ yen i yɛrɛ jɔrɔlen don kɔnɔ kɔni mɔgɔ de bɛ se k'i waju k'i labilasira f'i bɛ ko dɔw faamu ka ko dɔw don a yɔrɔ fɔlɔ. an bɛ sɔrɔ la o la n bɛ taa ni ɲininkali ye hali sisan i ka kɔrɔfɔ kɔnɔ i da sera gɛlɛya caman ma min bɛ furu kɔnɔna na n'o ye kɔɲɔ ye ka d'a kan muso somɔgɔw bɛ to ka kungow ta ka da kɔɲɔkɛw kan i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min malokɔrɔw b'o la ani misiw ni sagaw fo ka taa se nafolo caman ma yala silamɛya ye min fɔ o kungo ninnu ye c'est à dire u bɛ kungo min ta ka da kɔɲɔkɛ kan silamɛya ye min fɔ o ko in kan. Alhamdulillah min fɔ k'i barikada k'i waleɲuman dɔn an ka taa kunbɛ bolili kan silamɛya yanni silamɛya yɛrɛ cɛ adamadenya bɛ lajɛ fɔlɔ parce que n'i y'an ka jamana lajɛ bi denmisɛnnin bɛɛ ba mɛ furu kɛli la e k'u ɲɛdɔn ko mun y'u ba nin foyi m'u ba nin kelen kɔ o denmuso galalen b'u bolo yen san 30 kɔ san 35 san 37 san 40 magɛw 40 yɛrɛ dɔw bɛ yen u tɛ se ka furu sabu dépense min bɛ mɔgɔw da la sabu diɲɛlatigɛ yɛrɛ dépense n'a fɔra e ka baara ye misali la min misali de komi anw ye karamɔgɔw de ye anw ka baara ye wajibi kɛli ye ala ko ala kira fo wajibi kɛyɔrɔ la tabali ka wari kuma dɔw 100 ni ne ko m'i den fɛ n'i ko nɔ na ni 20,000 ani sagajigi ni ayiwa ɲɔbɔrɔ ni malobɔrɔ ye o kɔrɔ kɔni sɔn ko n ka den to yen o kɔrɔ ye den tɛ jigi silamɛya bɛ min b'o la silamɛya bɛ nɔgɔya de ɲini furu la sɔn a ka hɛrɛma o de ye furu min nɔgɔyara mais furu o furu gɛlɛyara fo cɛ wulila ka nkalon tigɛ ka wari ɲini ka namara kɛ ka wari ɲini ka mɔgɔw janfa ka wari ɲini sabu o yɛrɛ yɛrɛ k'a fɔ ko furu barika banna o tuma silamɛya bɛ mun ɲini an fɛ furu nɔgɔyali ala kira ye mɔgɔ dɔ ka furu siri sallallahu alaihi wasallam samaro den kelen kira ye dɔ ka furu siri bagi kira ye dɔ ka furu siri ni kuranɛ haya ye k'a fɔ foyi tɛ n bolo mais n bɛ dennin fɛ dennin fana jɛna n'a ye a bɛ n fɛ an filɛ nin ye Mamadu somɔgɔw fana filɛ o jɛna n'a ye furu fɛn ye mun ye a fɛn tɛ n bolo a kala misali la bisimilayi la ala a ye bisimilayi kalalen min kɛ ka mɔgɔw kala o la an y'o kɛ furu fɛn o nɔgɔya da ye bon anw yɛrɛ ka faamu fitinin na diɲɛlatigɛ bɛ yɔrɔ min na furu ko gɛlɛyalenba yɛrɛ kan ka kɛ 50 a gɛlɛyalenba n'a kɛra o ye sisan furu k'a fɔ ko muso ma furu Mali kɔnɔ a dɔgɔya dɛ nka n'a gɛlɛyara mɔgɔw bɛ siran ɲɛ Mali dugu dɔw bɛ yen walayi ko pour que ka se ka muso furu ka mariage kɛ k'a ko bɛɛ ban pewu k'i bɛ 5 minutes fɛn na Mali dugu dɔ la o tɛ dugu fɔ nka a bɛ yan fanfɛla la aw ka fanfɛla kɔni ko 5 millions ni mo da fɛn na o ka tɛ ɲɛnabɔ bon o tuma 5 millions bi ayiwa fɛn caman kɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ ni y'o bɛɛ don maa kelen na ka tila k'o furu sa kun wɛrɛ a bɛ kɛ kungo ye o tuma silamɛya bɛ min fɔ o ye ka ko nɔgɔya silamɛya ti maramako la k'a fɔ mariage bɛ yen jimere sɔn o ye manamanako de ye k'a fɔ mariage bɛ yen a tuma kɛrɛfɛti o ye manamanako de ye k'a fɔ mariage bɛ yen baasi nin bɛɛ ye manamanako ye nin bɛɛ ye manamanakaw ye fɛn min se b'i ye b'o de kɛ mais n'a fɔra ko ayiwa karisa ta la ni baasi ni kɛrɛfɛti ni fɛnw kɛ se tun b'o ɲɛ ne ta nana se ko f'o ɲɔgɔnna ka kɛ o kɔrɔ ko ne ka jan den kɔ e tɛ se ka ne fara i den la
o la nyumo de ke me kan ngora nyanga fa do war fere fo te ni sino furu la fo ma nyini furu fe ko o furu fe ma njago ay rebe mi meri ni mitrula jollo wo fare mirla afoko furu fe ko wafla mitrila afoko furu fe ko wafla me obi kan mi ne ka solo ko wa kan to ke ro to nyo ne gedo ola yenu ka afoko furu lo wafla mitrila mo nyana anga mo kan duru mi ngora nyana de o ko mitrila ngano faransa nyoro be nyinne me be wara ka fo dimi banga me dimi be yoro mi no ka fo itse ka ko shi o de toro banga siya o tlame mi nyina be ka ko no ga tlame ma fu nyina be mi ka gele ala de ko na mastrita asel to kaga selti me ala ko li selji ba bona ayata bokola tay mamu ala ga farda bina ka bo anga kene kama anga lafiya kama gele do kama anafe me mi rete ala ka fati fuika min tay ji fati fuika o ta me ko ga farda ko do ko na fa wa mo kan fla mo do ga furti gra ba ga wallahi furti na fa wata fla na furti na fa wata bo ani fana o bitu ga marna ka do ko mur furti bo fana ko dabla mo furti tesla me ala la furti de be mo mo na furti ala de islam furti ko mur furti la furti de be o ga mitrila mo ro ta be yorom na bo nyi mi zandu te on da ko ni islam furti otuma islamé mi ni na be o ga ko no gae mo be furti gele ala ti fe ala ka ti fe wa barka bo mu la fa mi ni demo fe an demo fe o ga sabale sabo fado hara bo de be kulli be ga no fe be ko fi do re yi chani do sinu mo be ser la ka ba wa du zandu ayatra o go ko woro nani ayo sara o go mo ngara ko wa fla ayo sara je ko ali fa ka furti ke o go no ko fo ka maraji bla ko do ka maraji kan ake merila do ko fo asanu ka kenyo be o ma ko no ko jamu wa ka mo ko musula ka sada me che fe besra ay on ni ka ba ka to ngo bola sam do ko siga wormu ay ko ni ma nga ngo amma ke to parce que nu ko o biti tablo do sala mo go gar fe tikini dula o bala bisiga ka to ko bisiga suma do ni dogon do to bisiga cedro anu we cedro nu ko no ko fo ka furo ko ni agale gele amma min ni dro o de ye o ka furu no ka furu na gele ala to fe on wona be ko ni tera ni ay ko ni an bandu kula an fa ka fe be no ka furu ko tra pour que baraka ta ta ko ni gele mo ko ni wa tay ala to wa to o dige ala o ma fa sallallahu ala jamu be ka ya abu yoro ba ala o ma wele kan dama jme mi bolo kan ni tan lo wele alhamdulillah wele ka laba memulu d'abord ni folo ka ban ngo ka bela jede fu olu bebe kene ka ya chama me kene ka ya tu chama mi ya ka ku gure de mo ka chama fu ko chama kene ka fa ani mo wore mu nana nyaani bar nyaala ko bela jede fu ko barka da ko wore ni mando pour tro ni tri tro ufu ni mo tro ufu ko barka da ko wore ni mando ka ko ku ko ko to no ka nyini ma so fe chew an ga jo an yoro la ni tara woni woro e dino fe chew ba fi ko mu to da fala on fe tiga kila e ga furi tribara be ga be yu fa mu to da mana on fe me ke tiga fa nglabi o chew ka la ji an ga sti an place korola ba an place korola ti sura pada kalori na mara yu o bi so ni cheni na ma se ga place korola am ko be mi no tinyana boda gelem ma ngawini alli nana bodde no fe ko damila bi fe asominye nga ti so abada abafo ko ko o ko fe abe kuma meneta no be no ya brunzo we no na yi ka fo amanu le wa ko fa ko nyamoni ba ko bane amme minyini ambade brede ba nga furu no nga ko no ya fudu mata nga fe be no ya pour nga la o de ngala ni kakla ga ni fana ala fe jamana mali ala ka yare ka mali gele na toro na gele ana se kan ala ka pepa ni ala ka jana ira na zuro kama igoro jara kama furu ni ala ko barka ala ko kishi ala ko tanga ala ko kulashi jamunu me musulmin ala ka furu ni mando mu me tsayin ala ka furu ni mando mun da barako ala ka no ala ka sabatu ira boya kama ara mai da kama au yaro kama sallallahu alaihi wasallam na fa
Awak be di mana anak karamɔgɔ ni karamɔgɔ di sama yang ɲɔgɔn sɔrɔ ni o kuma an bɛ karamɔgɔ yɛrɛ fo dan tɛ foli min na ale ka se ka sɔn ka an ka ɲininkali ninnu jaabi an bɛ tila ka foli kɛ ka taa lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen la ka fɔ ko aw ka assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh